ka fɛn bɛɛ k'a ye a bɛ ba de bolo ye bi Allahu akbar agent ni kɔni y'a dan ne ma denmuso in ye k'a to yen kow ka ca a to yen pewu Ngolo i ye tiɲɛ fɔ bon ali ne yɛrɛ n bɔra filɛlikɛlaw fɛ yen u y'a jira n na ko denmuso in dali ko n ka hɛrɛ foyi t'a la nka a bɛ kɛ cogo di cɛkɔrɔba fana filɛ nin ye muso ncinin ko a ma nɔgɔn dɛ o dun jamana dɛ a tɛ lahala foyi dɔn a na ne bɛ lahala foyi dɔn a la i dun ɲɛ b'a la si b'a kamalen in na dɛ ni tɛ ale de natɔla ye min natɔ filɛ nin ye yan ni ale de i tangara mais a bilama bɛ adamadenya sawura la dɛ alhamdulillah ale de tɛ yan ale de don tangara aya yɛrɛ ta i ma ye damanda in diyara i ma ye bɔkɔrɔ diyara bɔkɔrɔ dugutigi a dugutigi fɔ n ye i ma ye damanda in diyara bɔkɔrɔ alima min fɔ n ye ali ka da tilannɔ a damanda in diyara ali ka da aparɛma bɔkɔrɔ diyara ali de don wa ali de don wa i bɛ kuma n fɛ dɛ n'i ma kuma n fɛ nin cogo la tan i tɛ kuma ali de don wa an bɛ ale min dɔn tigitigi o de don wa n'i ma kumakan dɔn an tɛ jɔ koyi ne don tangara i bɛ fili burankɛ ma baviye a bɛ se k'a fɔ k'aw tɛ ne dɔn o de don jati baviye awa baasi tɛ an k'an sigi alina na alina sa na na ali mun b'i la ala i sigi an tɛ ali ala ni ci ali an ye fɔ ye ali a kun kɛla cogo di mun kun bɛ yen tangara ali ka fɛn dɔ fɔ an ɲɛna an bɛ se ka min faamuya dɛ sinon nin cogo la ta ka bali ka tunanw na ka na cun an kan an kɔnɔman don sa o tuma na fɛn dɔ fɔ an ɲɛna an k'an den wolo tangara n'i y'a ye ne yɛrɛ sera yan bi n yɛrɛ bɛ fɛ ka jaabi dɔ de sɔrɔ sabu n barila min na n balila k'a ye n bɛ kungo kɔnɔ fini sugu dɔw bɛ n na depuis ala ka n dama deli ka fini minnu don i b'a fɔ ni mɔgɔ min kunkolo kɛra cogo dɔ la a bɛ fini sugu minnu don ne balila ko finiw de ye n yɛrɛ la a ye sabali a k'a fɔ n ye mun de tun bɛ ne ale la tangara an dɔgɔmuso cɛ a ka kan i ka fɛn dɔ fɔ a ye sabu kuma mun bɛ ka bɔ nin y'a da nin bɛ maa kɛnɛma taamaseere fɔ ko bana wa o ye mun bana sugu ye ali tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i tun bɛ ŋɛnɛ tilegan genkin fɛ i balila ka fini bila a fɔ a ye dɛ a ko ye an yɛrɛw degun kosɛbɛ an k'an kɛ sekow kɛ n t'a dɔn n'i bɔra i tɛmɛna i ka so fɛ n'o tɛ e yɛrɛ ye min bɛ bugɔ k'a bolow n'a kɔ fan bɛɛ jogi ne yɛrɛ min bɛ labɔ o la ka na a yɛlɛma n fɛ yan o kɛra koyi o kɛra dɛ ne ka muso bugɔ k'o bana mun de kama o ma se ka ne balo la ali an sekun t'o la koyi an ma bɔ o kalama sabu i ni hakili de kun tɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra k'aw to a ka so di donc kuma de nana fɔ an yɛrɛ ɲɛna an ka sɔrɔ ka wuli ka taa an dɔgɔnin nɔfɛ ka taa e yɔrɔ ɲini ka taa ye fo kungo kolon kɔnɔ yen nɔ ali nka nin bɛɛ nɔgɔyara n'i sera ka kɛnɛya ka ban alhamdulilayi o ye belebeleba ye an bɛ dugawu de kɛ ala k'i kisi ni ɲɔgɔn na wɛrɛ ma n'o tɛ ali i kuma ɲɛna dɛ a sababu ye mun de ye sa
ne ko ne yɛrɛ muso dunba i nana sɔrɔ a taala na sana sugu la n'a nana k'a sɔrɔ n tɛ yen, a b'a f'a ye ko ne bɔra yan nɔ n'Ala sɔnna ma aw yɛrɛ ɲɛ bɛ n togo la min bɛ yen aw yɛrɛ b'o lakala ye inchallah nka fɛn min kɛra sababu ye aw filɛ ka kunkolo wuli min fɔ k'o ye ne sɔrɔ n yɛrɛ n b'a ko ɲɛɲini n'a y'a sɔrɔ Ala ka kɛlen de don walima n'a y'a sɔrɔ ne ye dɔ de tɔɲɔ n'o y'a kɛ walima n'a y'a sɔrɔ dɔ de bagara ne ma k'a kɛ n yɛrɛ b'a ɲɛɲini fo ka n bolo da a kisɛ n'Ala sɔnna o bɛ kɛ Ali mɔgɔ ti dɛngɛni bɛ sen dɛ ni min farati dɛngɛni bɛ sɔgɔbɛli la i bɛ taa bɔ i mɔmuso ka kolo kan i ka o kuma o ye tan ye dɛ Ali nin kɛra mɔgɔ nɔ ye o nin kɛra jinɛjugu nɔ ye o nin kɛra Ala nɔ ye o nin sera yɔrɔ min na an ka nin bila yoyi ka n'a fɔ k'i bɛ foyi ɲɛɲini bilen n'a ma ɲɛ k'i kɛnɛyara ka ban an ka ko tɔ to Ala ma aw m'a fɔ ten baasi tɛ n'a ko ten n fana b'a to aw ta la ne taara fɔlɔ o ka d'an ye kan bɛn Tangara kɔri ko in a kɛra n pa ye kosɛbɛ nin y'a ta cogo nin bɛɛ ya a nɔgɔyara koyi ni mago bɛ min na i b'a dɔn k'a bɛrɛ bɛrɛ k'a ladon ka kumakan ɲumanw fɔ a ye a mago b'o dɔrɔn de la sisan ni ko ten sinon komi ne fana ma banabaatɔlama ye o n'o tɛ a ta cogo in a ka kalan dɛ banabaatɔ mago bɛ kumakan duman ni ladon ɲuman de o ye tiɲɛ i ka kuma in o ye tan ye fiyewu ni min nana sisan m'a bila ka taa jɛgɛ naji dɔ tobi ka d'a ma sisan a ka hakili to a la o bɛ bɛn n'Ala sɔnna ma kasabebo akanujugu tolila na tolila kasabebo nyenyonya tolila na tolila kasabebo malema ya tolila ala kankishi tolila na tolila kasabebo na tolila kasabebo. Allo babi ni sɔgɔma sa somɔgɔw bɛ di a kɛra tile fila ye dɛ aw bɛ yen kan jumɛn b'i da lakibaruya sɔrɔla alhamdulilayi o dun ɲɛna a ka kɔnɔko kɛra cogo di ni dun ɲɛna ne bɛ jɔ k'o seli Ala ye bi i ni ce koyi tiɲɛna nin diyara n ye den musoman yɛrɛ baasi t'a la kɔni tiɲɛna o ɲɛna yɛrɛ de o ɲɛna yɛrɛ de a b'i gɛrɛfɛ yan o tɛ baasi ye sa ni baasi t'a la ka ban a banna sa awɔ fɛn kelen hami min tun bɛ n na belebeleba bɔlen o la nin ye ta tɛmɛ mɔden yɛrɛ sɔrɔlen Ala o diyara ne ye sa Ala i ni ce koyi ni diyara ne ye fo ka dama tɛmɛ yɛrɛ de ni mamogo sɔrɔ min bɛ tuɲa f'i ye mɔgɔ dɔ sara o ka tuɲa f'i ye n'a t'i ye nkalon kɛ maaw ye k'i bɛ taa mission na jabu kasa na bɔ nkalon kɛ maaw ye k'i bɛ taa denguli la kasa na bɔ. Mira, me estoy peleando, se ve la cosa. Ok, na, vas pues sí, no voy, vas pues sí. Dagawuli, akile no ko nisɔndiya b'i ɲɛ kan dɛ. Dagawuli, ne bɔra ka téléphone ci kan de mɛ sisan, o nisɔndiya de bɛ ne kan. I ko cogo di? Téléphone ci kan yɛrɛ, o dun bɔra min? Dagawuli, téléphone ci kan ne cɛ de bɔra ka n wele ka bɔ Bɔgɔrɔ. Ko n denmuso yera wa o t'a bannen ye dɛ ko ne denmuso a yɛrɛ sɔrɔ denmuso de la o nisɔndiya de bɛ ne kan tiɲɛna nin nisɔndiya ko yɛrɛ
tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ nisɔndiya ko bɔ surtout ko denko yɛrɛ k'a jiginna musoman na nin ye ala tanuba ye sa o ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de halisa ala ka den balo amina yarabi dagawuli bi kɔni ne nisɔndiyalen ba don jango mɔdeni yɛrɛ sɔrɔlen dagawuli e ka to n fɛ yan sa an ka duman dun ɲɔgɔn fɛ duman yɛrɛ i bɛna mun de tobi bi dunɔgɔrɔni dɔ bɛ ne bolo yan n bɛna denmisɛnninw bila san u b'o minɛ an b'o kɛ jubatɔ naji ye san yanni a ko ka daminɛ tiɲɛ yɛrɛ la o bɛ jubatɔ naji kun bɔ n na to i fɛ yan k'i dɛmɛ o ko la o diyara n ye n bɛna denmisɛnninw wele san a ko bɛ teliya san papu bɛ min dɛ a ye na sɛ ni minɛ ka di yan dɛ muru in jɛ an ka jaba dɔ kɔrɔ Allah. Ama. Tara. Ali. Ça va? Bashti. Ali. Ja adun gara cogodi. I ka telle. Pro bashi ko antila won. Tangara. Bashi be de. Ne akila ngo o dongo ne bora ya no. Ka fɛn bɛ ɲɛfɔ e ɲɛna. Ka tila k'a f'i ye tuguni ngo ne muso nana i k'a bila ka taa. Ni y'o tile 3 de ne ɲɛma da muso kan. On nana i kan kunnafoniya min bɛ i k'o fɔ ɲɛna. Ali. Naam. I bolo da dusu kan. I b'i jɔ fɛ o. Ne ni e muso kuma na o. Mais a ko ko waati dɔ d'a ma. Parce que e y'a bɔgɔli min kɛ a bolo jogila a k'o fana banana hali sisan olu bɛ se ka suma fɔlɔ i y'a mɛn dɔ k'i kɛ waatinin d'a ma dɔrɔn Tangara ma nin faamu dɛ sabu ne hakili la ni mɔgɔ banana ani i ka kɛnɛ o bɛɛ y'i muso i ni muso ta de ye ou bien mais n'a fɔra ko ne banana san filɛ yɔrɔ min na alhamdulilayi n b'ala tanu ne kɛnɛyara ni mɔgɔ bɛ muso la a kana n kɛrɛfɛ n'a fɔra ko ka waati fɛnɛ d'o ma o ma nɔgɔ dɛ ni min bɛ yen o fɔ n ɲɛna dɔrɔn i ka nin munumunu ali fo ten musow ka ko de don waati kunkurunna ma dɔrɔn ni lafiya k'a la a bɛ taa i y'a mɛn musow ka ko de don ni ko ten n bɛ waatinin d'a ma nka cɛnni yɛrɛ yɛrɛ la n bɛ yɔrɔ min na n mago bɛ muso la n ka finiw nɔgɔlen don n mago bɛ muso la donc a ka aw jija a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni tile 2 in kɔnɔ a ka se so n'ala sɔnna n'o kɛra a bɛ diya n yɛrɛ de ayiwa i bɛ sira di yan basi ne bɛ taa n bɛ sira di n b'a kɛ sira di n'ala sɔnna a b'a murankɛ ko ninnu kɔni ni yɛrɛ bɛ cogo min na ni yɛrɛ hakili yɛrɛ b'a fɛ ka jago e ka furu ko in na nka mais musow ka ko don n bɛna n'a hakili jira ɲɔgɔn na Baloko ye to de